Alhamdulillahi rabbil alamina Tam TV filɛbaw cɛ muso denmisɛn makɔrɔba an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kabini yan fɔ aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ yen ni aw bɛ jamana kɔfɛ aw salamu alaikum aw minnu bɛ yen ni aw bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ aw salamu alaikum an balima chrétiens alléluia aw maa minnu fana bɛ yen ni aw ye kamitiw ye aw ni ko hotep oui aw ma yan tɔgɔ de ko an ka bɛɛ ka jɔ ka wuruma mayala an ka bɛɛ mayala kapi bɛ yan aw fana ta ye an ka bɛɛ mayala a banna an da ye an b'o fɛ an lajɛbaga cɛman ni musoman bɛɛ bɛ fo an bɛ bɛɛ don kira mandon ɲaga k'a fɔ u ye k'u ni ce u b'u bisimila juma o juma an bɛ na ka na kunnafoni di bi juma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a fɔ dabangala ye k'a ni ce a bɛ fɔ dabama de an b'a fɔ dabama ye ani daba ala tɛ kelen ye wa ani jɔ ka a hotep k'a ni jɔ a to to ka sabali ka ko ɲagami aw bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan ala ye kelen koyi an ma baw ne koyi n'a ka kelen koyi ka birifini ta ka birila o tɛ anw ka ala koyi dɛ an ka ala bɛ suye di maa ma a bɛ suye sumanisi di maa ma a tɛ birifini cɛsi la kana na ko foyi ɲami anw bolo yan Kulubali i k'a dɔn ka daminɛ sanfɛ ka jigin fo duguma ka daminɛ i k'a dɔn Tam TV mɔgɔ fɔlɔ fo ka n'a bila ne yɛrɛ mɔgɔ laban na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a f'u ye ko nin y'an cogo ye kunnafoni kɛnɛ kan an bɛna don a kɔnɔ k'a walawala cɛ i bilama yi i kuntigɛ nugulen don ɲɛda bɔrɔsilen don i kɛmɛ ne fɔ mɔgɔ min bɔ bɛ ko kura kan e m'a fɔ ko jɔn k'an ka muso furu a b'a fɔ ala k'an ka muso furu de ala i ka Tam TV bogotigininw de y'a fɔ ko Eva Lova ani dɔ in ko cogo di tubabukan fɔlɔ in kulukoroka in kulukoro ko ala de ko ni fɛn tɛ cɛ min bolo k'o kana muso furu ko ni wari tɛ cɛ min bolo k'o kana muso furu ala ye wari di ko n'i tɛ se muso kɔrɔ quoi ko ala ko n'i tɛ se muso kɔrɔ k'i kana a ta tɛ se ni denba kɔrɔ dɛ ni muso se t'i ye k'i kana a ta ko ni olu fana ko k'u bɛ fɛntigi ɲini ko anw bɛ dimi ni donna ni tarikuro i jɔ ne b'u jaabi di o i b'a f'u ye ne yɛrɛ b'u jaabi dɔɔni i b'a f'u ye ko ne ko ala min ko ni se tɛ mɔgɔ min ko kana muso ta ko ala kelen de bɛ se dilan ka se di mɔgɔ ma o ala kelen bɛ fantan kɛ faama ye o ala kelen bɛ faama kɛ bolokolo ye wa o ala kelen de b'a to i bɛ se ka muso caman ta k'a balo ka du kuturu ta ni ala ka dɛmɛ tɛ muso kelen baloli bɛ n'a fɔ jamana kelen baloli a bɛɛ n'ala cɛ muso kelen a bɛ wari min dun i kun kalo kɔnɔ nterikɛ foyi tɛ se k'a dun a banna i b'a f'u ye ko k'anw ko k'u ka sabali k'u ka hinɛ anw na u k'a to anw k'u ta ten sa TV muso wa muso di Tam TV muso ninnu n'o tɛ n'i taara muso bɛɛ don a la ayi i b'a tiɲɛ i b'a f'ulu ye k'u ka maa dɔ ɲini u ka furu hali n'o ye sɛgɛnmaatɔ ye n bɛna min f'u ye ne dɔgɔnin cɛ ti sɔrɔ bilen n'i ye min sɔrɔ i ka di min ye i tɛ to ka furu la i tɛ to e cɛ ka ɲi nin mɔ koyi n'i cɛ ka ɲi nin mɔ koyi e ko cogo di ka fɛn min minɛ ka sati ka ko lɔbu i tɛ lɔbu ye koyi ni cɛ ti maa o maa bolo i tɛ lɔbu ye lɔbu ko hami bɛ yen k'i fa cɛ tɛ muso bolo i tɛ lɔbu ye lɔbu ko dimi bɛ yen k'i fa i ye mana bɔ la kayi ta ni mɔgɔ maa ma ko lɔbu nege de yɛlɛ n'o tɛ a sababu bɛ maa minnu ye olu ti kuma o kabi a ye nin tigɛ a ye foto ni kulukoroka ye foto k'a la an tɛ o don cɔrɔ kamalen a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni i k'a dɔn a hukumu kɔnɔ e ko n tɛ taa justice malien n bɛna kunnafoni bila u kan wa k'a di i k'a dɔn malidenw ma jamana ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ n'o ye i k'a dɔn Ibrim Boubacar Keita ye n'o tun ye e fa ye ala ma hinɛna a la waati kɛla a y'i ni da jamana jɔli kan a ko a mago bɛ jamana jɔli la a ko a bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ jadisi kɛlɛ min bɛ a b'a fɛ k'a kɛlɛ kɛ k'a ban cɛkɔrɔba ye ŋaniya minnu ta cɛkɔrɔba ye seko ni damayira minnu ta a ko a nɔfɛ mun bɔra a k'o kan dɛ a dun y'a fɔ dɛ a y'a fɔ dɛ
ko ni buaya bila ko joni b'a ta joni fa b'a ta mɔgɔ fa m'a ta dɛ mɔgɔ tɔntɔn de y'a ta ani mɔgɔ dɔgɔninw ni kɔrɔkɛw anw ye minnu fa kun kan k'a ta olu ye jamana bila taara a ko i ka dɔn min Bubakari Keyita a ye ko i ka dɔn kibaruya dɔ bɔlen bɛ ka bin kiri kan wa kiri kɔni bɔlen don ka bin ni nin kibaruya in ye k'a yira k'a fɔ a ka premier ministre kɔrɔ n'o tali kɛ Bubu Sise la k'a nɔ min na ne don a bɛ fɔ i ka dɔn fɛn min ma ko paramu les dossiers paramu kamalen Bubu tɔgɔ wɔrɔ ko Bubu tɔgɔ yɛrɛ lɔ dɛ minnu bɛ dumuni k'a fɛ yen Sise karinci basi tɛ Sise mana mane mori jane ngana mane mori aga kila aga kuife aga fuima aga kun anata ayo basi tɛ Bubu Sise anata wala quelqu'un ne mi tanu ikobi mandara de so yegera ko ako paramu ko mi vora ako jowela mamene ne Bubu Sise derende mene na kiwara bora kadda pe kaira ka fo jowela anoye me ko nuna wa ay ame domne ina fo bi femi manda dare utara kadda ka tali manda dare international yero alors mi no ni be Sise kono ito ni bɛ dugu min na i n'o dugumɔgɔw ka bɛn ko dɔ la yen dɛ i bɛ quartier min na i n'o quartier lamɔgɔw ka bɛn ko dɔ la yen dɛ n'o tɛ ko a ma da dara international k'o dara kan tunu ka da nin waleya in kan sɛbɛnnikɛla ko i ka dɔn crise min kɛra ni i ka dɔn détournement du fonds destiné à la défense nationale jamana i ka dɔn a lakanani nafolomugu minnu tara ka don a da fɛ a ko i ka dɔn wari in tununi min kɛra a ko tradition nane a ye nɔbɔli kɛ nɔbɔli yele y'a yira k'a fɔ Bubu Sise jɔn wɛrɛ k'a nɔ ba bɛ nin na donc k'o kɛra sababu ye fɛn min ye mandat d'arrêt international ye bisimila taara ka da a kun b'a kan dɛ o tilara ka da kan tuni dɔ farala a kan baasi tɛ sɛbɛn a y'a sɔrɔ justice Mali ka kunnafoniw kɔnɔ i k'a dɔn affaire paramu dɔ baasi tɛ Bubu Sise Sise ngana mane mori k'a daminɛ Kolokani ka yɛlɛ ka taa fo Jijeni olu bɛɛ lajɛlen b'i fo i ye balo ni ɲɔ ni fɛn min di mɔgɔw ma waati min na i ye premier ministre ye Ala ni kira b'a dɔn Bubu Ala b'o dɔn kira b'o dɔn an ka dugulamɔgɔw ma nin i n'u ti ja dɛ mun de delila ka taa malo kɔnfɔ a nɔfɛ mun an ka Kolokani mara la quartier jumɛn ne b'o f'i ɲɛna wa i ye nkalon da Kolokani kan wallahi billahi i b'a fɔ ko nin quartier in n'an bɛ sa Kolokani dugu kɔnɔna tɛ sa yɔrɔ jumɛn ne ko de f'i ɲɛna ko aw ka Kolokani dugu dɔw bɛ yen an delila ka taga Kolokani dugu dɔw la Bubu Sise ka malo n'a ka ɲɔ k'a kɛ camion ba kɔnɔ k'a charger ko cogo di min ye Kolokani an t'o dɔn mɔgɔ hali kɔjá na ko kɛra e de y'a kɛlɛ kɛ anw minnu ye Kolokani journaliste ye anw t'a dɔn mais e yɛrɛ kunnafoni ye i bila nin yɔrɔ yɛrɛ sɛbɛn min bɛ n bolo a bɛ wele ko Mali diya a tɛ Dansoko nin y'a ka sɛbɛn ye a ko an bɛ don min na i ko bi sɛbɛn min ye i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ bɔlɔlɔ sira kan kunnafonidilaw dɔgɔkun kɔnɔ e ko o ma yuguyugu wa kabini maa caman k'u ja tigɛra balawu kabini i k'a dɔn maa caman bɛ yen u sigilen bɛ u bɛ dumuni na u ye kunnafoni mɛn tuma min na dumuni yɛlɛmana ni k'a kɛ ji ye bari ka d'a kan an ka jɛkulu min bɛ wele ko autorité de la communication n'a bɛ wele ko HACA kabini i k'a dɔn olu de ye kunnafonidilaw wele minnu ka kunnafonidi sinsin yɔrɔ bɛ bɔlɔlɔ kan kabini k'u sigi ka kuma ni u ye kabini kunnafoni min dira a kun fɔlɔ ma faamu maaw bɔra kunnafoni di kɛnɛ kan ka sin ka n'a fɔ ko i k'a dɔn ko Aki ko maa o maa bɛ i ka réseaux sociaux kan ni maa 15 b'i bolo k'i bɛ se wari 4 sara kabini o kuma bɔ k'a bɛɛ kuma de cayara takasegin cayara kabini i k'a dɔn min Aki ye min fɔ kabini maa caman kɔni y'a yɛlɛma ka k'i sago ye Aki ko maaw bɛ ka kuma min fɔ a n'olu ye min fɔ ko kelen tɛ tiɲɛ tɛ wa ayi tiɲɛ tɛ ayi dɛ k'an ka ɲɔgɔn bilasira ko tiɲɛ tɛ dɛ kɔrɔ Yusu tiɲɛ tɛ ka banna kɔrɔ Yusu n y'a ka mobili sɔrɔ jɔlen ye ma
ko kulubali ko beledu ko bedi an kɔrɔkɛ don dɛ an kɔrɔkɛ don ɲaga mɔbili sɛbɛ jɔli guakɔrɔ sɛbɛ yɛrɛ ko namo a ko n'i y'a ta ni ka lajɛ fɛn min ye aki tilala ka kunnafonidilaw wele kunnafonidilaw nalen kama de a y'u sigi ka kuma ni u ye a ko i k'a dɔn anw kɔni ye wele bila kunnafonidilaw ma bari an ka laɲini ye mun ye an ko maa minnu bɛ yen ni web tv bɛ u bolo ko télévision de bɛ u bolo bɔlɔlɔ kan walima web radio so de bɛ u bolo bɔlɔlɔ kan u ka na ka na sɛbɛn ta ni ka i k'a dɔn u yɛrɛ déclaré ka tɔ i k'a dɔn wari min bɛ sara n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa miliyɔn 1 ani 100,000 ɲɔgɔn na la olu y'o kuma de bɔ k'a bin talen nka k'a fɔ ko ni 15 000 abonnés bɛ maa min bolo k'o ka wari in sara wa olu m'o fɔ maa ye dɛ ko de ni 15 000 abonnés bɛ i bolo n'i ye kuma fɔ kuma min bɛ taa ni i ka dankari wale ye kuma min bɛ taa ni tiɲɛni wale ye kunnafonidila tɔw bɛ minɛ sariya min na dɛ i fana bɛ minɛ sariya min na 15 000 abonnés n'o de ye yɛrɛ na est-ce que o bɛ Mali la yan 1 million abonnés tɛ yan de 1 million abonnés bɛ Mali la yan 1 million 2 million fo 15 000 ayi sa e m'a faamu koyi 15 000 ye mɔgɔ 15 de a ni mɔgɔ million don mɔgɔ million n y'a faamu n ko dɔw ka page ye 1 million ye ayi 1 million tigiw bɛ yen dɛ anw kɔni e tɛ n sira mun fɔlɔ wa e ta bɛ joli la ne ya bon page dɔ bɛ yen anw ka page dɔ bɛ yen e ma page joli bɛ wolo e tɛ ka actionnaire principal don Bamakɔ yan bɛɛ n'i ka actionnaire principal tɛ wa bon ne fana Bamakɔ yan ne ka société bɛɛ la ne ka actionnaire principal de tɔgɔ ko Lansini Balo ale de ye ne ka actionnaire principal ye e ko gɛlɛya ka taa il est l'actionnaire principal papier b'a bolo ko in na fɔlɔ jumɛn na société in na kɛ fa tɛ rɔ ne ye k'i kɔrɔ minɛ kɔni i da min yɛrɛ la o ka bɛn na gɛrɛ yen na dɛ a ko an bɛ don min na ko bi ko Akimaw kɔni ye a lajɛya olu ko ni maa 15 bɛ i bolo kamalen i bɛ jate i n'a fɔ n'i ye kunnafonidilaw i tɛ kunnafonidila ye dɛ ayi nka ni kunnafonidilaw ye fili min kɛ u bɛ minɛbolo min na k'i fana bɛ minɛbolo la nka miliyɔn 1 ni 100,000 ko i k'a dɔn n'i ye web tv de ye i bɛ se k'o dayɛlɛ nka page olu ka sariya tɛ o kan olu tɛ taa o nɔfɛ bari o ye page jala de ye web tv i n'a fɔ filɛ karisa tv sud de suite o de ye web tv bɛ dara ka mɛn bamanan tv bɛ yen ne t'o bɔ yen o la 15 bɛ ne ɲɛnama fɛn ka taa bila o ni ma sigi ni fɛn min ye bamanan tv o ma ala k'a ɲɛ ne ma dɔn an bɛ bɛn maaya la olu ka to ka ne invité ka ko la mais ne ɲɛ bɛ la ko wɛrɛ bɛɛ ala ka ɲa k'a d'a ma yarabi a faamuna ka ɲa maa minnu ka abonné 15 000 personnes ni e ye fɛn fɔ fɛn min bɛ dankari jamana la ne ka wele journaliste tɔw bɛ wele dankari waleyaw la cogo min o fana bɛ wele o dankari waleyaw la donc an bɛ o kɔfɛ ni web tv bɛ mɔgɔ min bolo i bɛ 1 million de sara 1 million 500 i b'o de sara ni web tv b'i bolo o diyagoyalen de kan wa ani web radio o diyagoyalen de kan dɛ Janjo FM bɛ lancement na o ni 1 million ko nana don rɔ aw tun bɛ lancement jumɛn na Janjo FM tun tɛna lancer de a ko ɲi dɛ a ye lancer parce que ala ni alakira Muhammadu a ye lancer a bɛ ɲɛ o Afrique Initiative sɛbɛnnikɛla ko a sɛbɛnkɔrɔ kuma mɛn bisimila aéroport international Niamey e ko ko an bɛ wuli don min na ɲafɛ kalo tile 29 nɛgɛ kanɲɛ 2 minutes 30 an bɛ bɔ sunɔgɔ la waati min na an wulila ka sɔrɔ marifa sika bɛ yen
ala butubutu piu kamale marfa ibi to ka kese de welelele ni jigdo yi ala asumani ni bi si jigiti kamale aho ma dana jigdo be ukundara bi ni kai ni yoro ko fole nga bismillah no aeroport ye ka de base ni ma yoro lo ni ba wole ko sai ni yam base aérienne yoro ko fole ko bingera ka ko ma bamanji mun gume ayoro la ka be kara shui kama na sɛbɛnnikɛla ko a ko e ko k'u ye miniti caman sɔrɔ ɲɔgɔnna wa i ka dɔn 2h30 u ye baaraw damina an bɛ se i ka dɔn 4h du matin na waati min na u y'a sɔrɔ kasaw kuru la a ko nka i ka dɔn dega min bɔra yɔrɔ la a ko dega dennin tɛ dɛ maa 15 olu kɔni i ka dɔn su fɔlɔ yera dɔw minɛna u tɛgɛ la i k'a dɔn o tɛmɛnen yɔrɔ kɔfɛ ko gɛlɛyaba min yera a ko kɔnɔ avion dɔ jɔlen tun bɛ n'o ye Faransi i kɔni Côte d'Ivoire avion dɔ ye ko ma se ka wuli a ko maa kun tɛ kɔnɔ ko maa kisɛ a yɔrɔ dɔw sɔrɔ a se ka wuli bilen fo n'u y'a siri dɔ la ka taa Côte d'Ivoire n y'a to ala n'a kira mun y'o se ayiwa ko in daminɛna ka sɔrɔ a bɛ fɛ ka wuli ka taga de wa ko maa kun tɛ kɔnɔ k'a jɔlen kun bɛ yen donc a bɛ ko passage kun t'a kɔnɔ a jɔlen tun bɛ aéroport la yen nin waleya in kɛra k'a to yen kisɛ bɛrɛ la ka a la yen n y'a to ala n'a kira ma avion dun vendredi min filɛ wo kɔnɔ n'o tiɲɛna mɛ miliyɔn 500 500 de don o t'a jeni wa u ka jeni kɛ ka jɔn neni avion jeni kɛ mun na ne y'a sɔrɔ aéroport mɔgɔw t'a avion kibaruya kalama a nana cogo min na ni papier jɔnjɔn bɛ la k'a fɔ ko yamaruya dira ma a ka na y a pas de problème mais kana avion fana jɔ ye fɔ kalo ni kalo a kana taa fana ni sɛgɛsɛgɛli kɛra k'o ɲɛdɔn u bɛ ka traité cogo min na u bɛ traité ten de mais ko avion tɛ se ka wuli bilen a dégâts bonyana avion tɛ se ka wuli bilen kisɛw y'a sɔrɔ n'o dun kɛra dɔrɔn tiɲɛni de bɛ juguya ka taa fɛ de mobili maa cɛ o bɛ sama balo a mobili ni tiɲɛna an m'a sama yan wa mobili maa cɛ o bɛ sama Kulubali ka mobili maa cɛ o bɛ se ka sama mais avion tiɲɛnen tɛ se sama dɛ n tɛ baara wɛrɛ wuli yan jɔn ko ala an bɛ dugawu de kɛ a ko la ala ka a ko kunjɛ cogo ɲa sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min i n'a fɔ bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni b'a la ka k'a ko kan i k'a dɔn nin maa minnu u donna i k'a dɔn Nigéria kɔnɔ k'u kɔni donna ni moto de ye aéroport kɔnɔ k'u ka tiɲɛniw ka essayer k'u bɛ tiɲɛni kɛ ko u tiɲɛni kɛtɔ u nagɛtɔ i k'a dɔn u yɛrɛ ɲɛna ko juguman bɔra a ko kɔnɔ n'o ye ka taa avion kɔni i k'a dɔn ka o endommagé sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min i n'a fɔ bi a ko gɛlɛya dɔɔni bɛ ko min na olu ye yɔrɔ ye o n'o bɔra yen wa n'o bamaji caman bɛ u bolo dɛ tɛgɛ dara a caman kan dɛ sɛbɛn Afrique initiative olu y'a bila u ka sɛbɛnw kɔnɔ baasi tɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi kamalen n'i bɔra kunnafoni kɔnɔ i b'a to n ka taa n'a ye fɛn min ye i ka da sɛbɛn min bɛ n bolo Mali web Mamadu Togola nin y'a ka sɛbɛn ye a ko dɔgɔkun in kɔnɔ ŋunuŋunukan dɔ kun cayara fɛn min ye AES a wariko kuma kamalen a guwanna fo k'a fɔ ko a guwanna fɛn min ye AES wariko kuma i k'a dɔn a munumunu na jamanaden caman kun bɛ yen i k'a dɔn fo wari dɔw yera a yirala k'a fɔ ko min ye AES wari ye sɛbɛnnikɛla ko a diyara maa caman ye maa caman bɛ yen i k'a dɔn olu kamana guwanna sɛbɛnnikɛla ka fɔ la dɛ an y'an to o la i ka dɔn minisiri kɔni bɔra min ye i k'a dɔn an ka sɔrɔ ni sɔrɔkɔda minisiri ye fɛn min ye ministre des finances Aluseni Sano a ko tiɲɛ tɛ nkalon don kamalen i k'a dɔn ko tiɲɛ tɛ nin kuma in ye bi k'i bolo kuma ɲɛsin ko tiɲɛ tɛ dɛ ko tiɲɛ tɛ bolo ma da kisɛ kan fɔlɔ ayi ko wari ma bɔ wari ma bila sugu la AES ministre bɛɛ jɛra ka communiqué fana kɛ ko u da ma se wariko ma awɔ ko conférence kɛra k'a ban ko maa si da ma se wariko kuma ma sɛbɛnnikɛla ka fɔcogo la a ko nin kɛra kajibi ni nkalon de ye min labɛnna i k'a dɔn k'a bila bɔlɔlɔsiraw kan i n'a fɔ i k'a dɔn bɔlɔlɔsira minnu bɛ yen ni a baara bɛ labɛn ni i ka intelligence artificielle ye fɛn min ye intelligence artificielle kamalen IA olu de kɔni ye i k'a dɔn nin baara in labɛn bɔlɔlɔsiraw kan n'o tɛ ko nkalon dɔ bɛ yen nkalon dɔ sini AES wari ma bɔ fɔlɔ wa bɛɛ k'i hakili latigɛ n'a bɛ bɔ a tɛ bɔ maa si ɲinɛ ma AES wari kɔni ma bɔ fɔlɔ. an bɛ dugawu de kɛ n ye min fɔ ala ka n'a bɛ kɛ tiɲɛ don min na n'u nana damagɛlɛnya an bɛɛ hakili bɛ sigi. a kana kɛ Mali wari ta ɲɔgɔnna ye dɛ. Jumɛn kelen.
o ye sefa fale mali wari la k'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔw kɛlen don k'u ka wari kɛ o an ka dugu la dugu jukɔrɔ an ka dugu la cɛkɔrɔba bɛ taa a tɛmɛna an y'u de ta bɔ ka da tile la aw molo k'an bɛ na n'o ye mɔgɔ n'u bɛ falen u ma sɔn a falenni a ma ɲɛ anw tribunal militaire de Bamako a ko san 5 kaso a kɛlen filɛ i k'a dɔn denmisɛnnin dangani dɔ kun k'a sababuya kɛ i k'a dɔn ani i k'a dɔn maa dɔ donna ɲɔgɔn na maa min bɛ yen n'o ye commerçant ye i k'a dɔn n'u b'a wele Mohamed Bachir sɛbɛnnikɛla ko a ko o ye soldat a ko soldat première classe Adama Keita à la complicité de Mohamed Bachir première classe sɛbɛnnikɛla ko a ko welela k'u jɔ tribunal da la a kalo tile 27 ma bɛ tarata donyama wa a ko nin wele i ka dɔn a ye maa caman kamana gan tribunal min bɛ min ɲɛsin bɛ golomasiri tabaw ma ko mun bɛ taa commerçant da don u gundo la kumaw la sɛbɛnnikɛla ko a ko nka ko in bɛ sɔrɔla min na ko i ka dɔn ɲɛfɔli dɔɔni ka kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko escroquerie ko i ka dɔn abus de confiance a ko a bɛ fɔ o bɛ fɔ ma cogo min na dɛ ko Adama bɔra o taabolo de kɔnɔ ŋanamu waleyaw ani danaya sabatibaliya k'o ta k'o ɲɛsin o commerçant in ma k'a kɛra sababu ye u ni ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la sɛbɛnnikɛla ko 4e région Kayité premier capitaine du Mali le tout premier capitaine du Mali ne nɔ tɛ sɛbɛnnikɛla nɔ de don sɛbɛnnikɛla nɔ de don ye nin gɛlɛya dɛ 4e région militaire Kayi yɔrɔ o tigi sɛbɛkɔrɔ fili la ayi ni région militaire n'a fɔ ko 4e région militaire awɔ o bɛ se ka faamu o bɛ se ka kɛ Kayi o bɛ se ka kɛ Kayi dɛ n'a kun fɔra ko région ka da o ma sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn min ye prisonnier n'a bɔra o yɔrɔ in la kunnafoni de bɔra o yɔrɔ in na ŋanamu kuma ninnu bɔra o yɔrɔ in na ka sɔrɔ ka se i ka dɔn ka se niveau la an bɛ don min i n'a fɔ bi a ko maa kofɔlen n'o ye soldat i ka dɔn première classe Adama Keita ye ko i ka dɔn san 5 kaso a bangeni fila ye sɛbɛn an y'a sɔrɔ i ka dɔn bamada.net kɔnɔ bi sɔgɔmada yɛrɛ bɔli don bamada.net an bɛ foli di u ma ka i yɛrɛ sabakɔrɔ fo awɔ n'o tɛ Kayi Mali capitale fɔlɔ ye a ma baw ma sa bɛɛ sɔnn'o ma awɔ a ye yɔrɔ min faamu wa Kayi Mali jɔn y'a wele makɛ de ye Ayisa a tun b'a fɔ kɛ a banna a banna n bɛ taa ni kunnafoni ye gafe min bɛ ne bolo i k'a dɔn gafe wɛrɛ tɛ hali Maniwaba nin y'a ka sɛbɛn ye fɛn min ye Mamadu Togola ale i k'a dɔn Emmanuel Maw e ko nin tɛ u ka rédaction maaw bolo nɔ ye wa sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taa commune 1 kɔnɔ kamalen commune 1 mairie ko nafolo dɔ tununnen bo yen kamalen maa tɛ nafolo min ta yɔrɔ dɔn fɛn min ye Aruna Tarawele ale de ye fasiri sɛbɛn Maliweb kɔnɔ kamalen ko min ye i k'a dɔn commune 1 i k'a dɔn a mairie kɔnɔ nafolo dɔ bɛ yen CFA wari miliyɔn 300 miliyɔn 30 k'o de taara nin journal ji la maa kun tɛ yen wa maa t'a dɔn a taara yɔrɔ min na maa t'a dɔn a jiginna yɔrɔ min na dɔ bɛ nin ta maa kun tɛ yen wa maa kun bɛ kɛ a di mairie baarakɛlaw tɛ mairie la di détail la sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn commune 1 kɔnɔ fɛn min ye i k'a dɔn miliyɔn 300 ni miliyɔn 30 ko a tununnen filɛ nin ye e ni kelen maa ma taa yɔrɔ dɔn i t'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na ko bi wa kamalen ko vérificateur général ale kɔni wulila k'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔnɔna na a nana ye k'a fɔ nafolo ye kɔni wa kamalen a kɔni i k'a dɔn a ma se jamana ka wagande kɔnɔ jamana t'a kalama sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nafolo in ta k'a lajɛ a fɔ min ma ko indemnité la i k'a dɔn ko wari min bɛ yen ni o ma ɲɛfɔ n'o o ko kɔni taalen don journée jukɔrɔji la CFA wari a miliyɔn 20 ani 90 ani dɔɔni o tununnen bɛ yen i k'a dɔn maa t'o ta yɔrɔ dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'an bɛ mariage kɛ an bɛ taa an ka i ka déclaration ka wari min sara miliyɔn 100 ani miliyɔn 94 o tununnen don yen kamalen n'o tɛmɛna fɛn min ye i k'a dɔn amélioration règlement scolaire kamalen i ka école ko siratigɛw la miliyɔn 74 ani 4 o tununnen don yen kamalen n'o tɛmɛna comptable matière olu ka i k'a dɔn niveau la miliyɔn 1 i k'a dɔn ani 100 000 ani
wa kɛmɛ ni wa 80 ani dɔɔni o tununnen dɔ ye n'an tɛmɛna ka bɔ yen kamalen a fɔ min ma kamalen ko transfert n'o de ye i ka dugukolo k'a transfert kɛ kamalen i ka wari 9 ani wa 80 ani dɔɔni o tununnen dɔ ye paiement effectif de frais d'électricité 10 millions ani 7 o tununnen dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko ne ye wari ninnu fara ɲɔgɔn kan dɛ 100 ani 30 ani 1 k'o de tununnen don i ka dɔn commune 1 mairie kɔnɔ wani ta bɛɛ koyi da caman bɛ yen i ka wari caman bɛ yen kamalen o wariw ta yɔrɔ dɔɔnin tɛ kamalen olu bɛɛ lajɛlen fɔlen don nin ko in kɔnɔ ni bɛ ka jakuruba ye 1,300,000 ani 30,1 anw sera su ka wari ti to mara posi kɔnɔ an bɛ kɛlɛ la kungo kɔnɔ dɔ bɛ ka wari ta da dɔ fɛ taa sira min ma dɔn o ti ɲɛ dɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ o ti ɲɛ dɛ o bɛ sɛgɛsɛgɛ komi an tɛ commandeur jaabi kan n'o tɛ o bɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ awɔ kɛ an sigilen don ka jaabiw kɔnɔ a banna jaabiw ka bon tabarikala kamalen awɔ waati a sɛbɛkɔrɔ sera a cɔrɔla an b'an filɛbaa bɛɛ fo kosɛbɛ kɛ u k'a partager ka like ka commentaire dumanw bila a banna walasa i k'a dɔn a na taa yɔrɔ jan kɛ tabarikala min ye laɲini minnu bɛ yen o ka sabati kamalen o tɛ wa o de la an bɛ dugawu kɛ Ala ka juma hɛrɛ d'an ma ya rabbi wa salam